بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. صحيح مسلم، كتاب رياض الصالحين. Hadith du jour. Le messager d'Allah صلى الله عليه وسلم a dit: ce monde est la prison du croyant et le paradis du mécréant. Hadith rapporté par Muslim, recueilli dans le livre رياض الصالحين, le jardin des vertueux, numéro 470. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Ala tanu, an bɛ Ala barikada, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an laban ye, Ala k'an kisi kaburu tɔɔrɔya ma, Ala k'an kisi lahara gɛlɛya ma, Ala k'an kisi jahanama tasuma ma, Ala k'an don a ka alijinɛ kɔnɔ n'a ka hinɛ ye. Bi hadisa, Ala ka ciden صلى الله عليه وسلم a ko: الدنيا سجن المؤمن، الدنيا سجن المؤمن. Dunya ye mumini ka kaso de ye. وجنة الكافر, dunya ye kafiri ka aljinɛ de ye. Ni hadisa nin bɛ Muslim kɔnɔ. Balimaw, Ala ka ciden صلى الله عليه وسلم a ko dunya ye mumini ka kaso de ye, dunya ye kafiri ka aljinɛ de ye. Mumini, i bɛ kaso kɔnɔ cogo di? I bɛ ka fani ɲuman don, i bɛ ka samara ɲumanw don, i bɛ ka da dilan duman kan. Mumini, i bɛ kaso kɔnɔ cogo di? I bɛ ka yiridenw dun, i bɛ ka sunɔgɔ dumanw kɛ. A kɔrɔ ye min ye, o de ye fɛn fɛn ye haramu ye i ma, i mana k'a kɛ, i bɛ kaso kɔnɔ. A ka di i ye ka nɛni jugu bɔ i nɛn kan, ka kuma jugu bɔ i da la, nka i bɛ kaso kɔnɔ, i b'i yɛrɛ minɛ. A ka di i ye ka mɔgɔ kɔrɔfɔ, ka mɔgɔ sogo dun. Komi i ye mumini ye, i b'i yɛrɛ minɛ, i tɛ sɔn k'o kɛ, i bɛ kaso kɔnɔ de. A ka di i ye ka taa yala, ka tiɲɛni kɛ, ka sonyɛni kɛ, ka dulɔ min, ka sigɛrɛti min, ka taa jɛnɛya kɛ yɔrɔ bɛɛ, nka komi i ye mumini ye, i bɛ kaso kɔnɔ, dɔn i b'i yɛrɛ minɛ o la. A ka di n balimamuso ye a ka mèche don a kun na, ka produit mun a fari la, mɛ komi a bɛ kaso kɔnɔ, a tɛ sɔn k'o kɛ. A ka da ye a ka taa dɔnkɛyɔrɔ la, mɛ komi a bɛ kaso kɔnɔ, a tɛ sɔn k'o kɛ. A ka da ye a ka taa filɛlikɛla fɛ, ka taa mori garanniw fɛ, ka taa ka kow lajɛ, mɛ komi a bɛ kaso kɔnɔ, a tɛ se k'o kɛ. A b'a dɔn ko nin ye haramu de ye. وجنة الكافر, dunya ye kafiri ka aljinɛ de ye. Kafiri, a mako tɛ halala ni haramu la. Ale kɔni, wari ka sɔrɔ dɔrɔn. A bɛ wari sɔrɔ cogo cogo kɔni, ale ka sɔrɔ dɔrɔn. A bɛ PMU le jeu, a bɛ loterie de jeu, a ka wari sɔrɔ dɔrɔn. A bɛna bɛn mɔgɔ de kan ka wari sɔrɔ, ale mako t'a la. Dumuni sugu sugu i y'a d'a ma, ale kɔni b'a dun. I ka lɛ sogo de d'a ma o, ale kɔni b'a dun. I ye fɛn fɛn d'ale ma, ale b'a dun. Bon, ale mako tɛ la ko ale furula. Hali n'a bɛ furu kɔnɔ, n'a taara voyage la jamana wɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn, a bɛ jɛnɛya kɛ, a mako foyi t'a la. Donc ale ka alijinɛ de diɲɛ, fɛn fɛn ka d'a ye, a b'o kɛ. Mais mumini n'a nana don alijinɛ kɔnɔ, Allah subhanahu wa ta'ala ko a ma, وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. Fɛn fɛn ka di ye, fɛn fɛn ka di i ni ye, Ala b'o k'i alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Fɛn fɛn y'i diya, Ala b'o k'i alijinɛ kɔnɔ. Alijinɛ kɔnɔ seli tɛ yen, sun tɛ yen, jakabɔ tɛ yen, hiji tɛ yen tugun alijinɛ kɔnɔ. Alijinɛ kɔnɔ sɛgɛ tɛ yen, n bɛna ga kɛ, n bɛna tobili kɛ, o tɛ alijinɛ kɔnɔ. Dumuni labɛnna i ye ka ban, balimakɛ, balimamuso. Alijinɛ kɔnɔ, an ka taa sugu la, an ka fani kɔrɔla, an kana fani kura san, o tɛ alijinɛ kɔnɔ. Fani kura de b'i la waati bɛɛ lajɛlen, samara kura de b'i la waati bɛɛ lajɛlen. Sanu, alijinɛ kɔnɔ cɛw bɛ sanu don, muso bɛ sanu don alijinɛ kɔnɔ. Nɔnɔ kɔ de bɛ yen, di kɔ de bɛ yen, ji kɔ de bɛ yen. Alijinɛ dulɔ ani diɲɛ dulɔ tɛ kelen dɛ. A tɛ kunkolodimi d'i ma, i tɛ fɔnɔ, i tɛ sule fana. A ka di fana ka tɛmɛ hali yan Coca-Cola yɛrɛ. Nɔnɔ, alijinɛ nɔnɔ fana, subhanallah. Waladayna mazid, Ala bɛna i jidi nɛɛma la alijinɛ kɔnɔ de. Juma o juma, Ala bɛ dɔ fara i ka cɛnya kan. I muso bɛ cɛnya ka taa, i yɛrɛ bɛ cɛnya ka taa de. N balimaw, alijinɛ ye tiɲɛ ye dɛ. Billahi alazim, kala Ala la, alijinɛ ye tiɲɛ ye. An k'an cɛsiri, an k'an cɛsiri. Diɲɛ ye kunkuru waati kunkuru fitinin de. Ad-dunya sa'a faj'alha ta'a. Dunya ni lɛri kelen de. I jija i k'i ka waati kɛ Ala bato la waati bɛɛ lajɛlen. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ala ka jɔnw bɛ yen mun ye jɔn kegumanw ye, jɔn mun o hakili ka ɲi kojugu. Talaqu dunya wa khafu alfitana, o ye dunya furu sa, o nana siran fitina ɲɛ. Aa, fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɛ. Tilema nin kɔnɔ, n'i ye musow ye, ɲɛji bɛ bɔ de. I b'a fɔ, ee, mun de y'o sɔrɔ? Tilema nin kɔnɔ, fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, fagaliw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Ala k'an bɛɛ kisi fitina ma. Talaqu dunya wa khafu alfitana, o ye dunya furu sa, o siranna fitina ɲɛ. Nazaru fiha, o ye dunya nin, o y'a lajɛ, ka so cɛɲumanw lajɛ, a mobili cɛɲumanw lajɛ, a muso cɛɲumanw lajɛ, ka fɛn bɛɛ lajɛ a kɔnɔ, a sanu, a warijɛ ninnu, a jɛman ninnu, ka nin bɛɛ lajɛ. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, tumana min na o y'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ place ye, an bɛ kuden yɔrɔ min, an bɛ badabada yɔrɔ min, an bɛ to yɔrɔ min na pour toujours, yan tɛ o place ye. Ja'aluha lujjatan, o ye dunya kɛ yɔrɔ jumɛn de ye? Yɔrɔ min ka kɛ tɛmɛ yɔrɔ ye, ka kɛ baji ye. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, o ye bato ta. Bato nin ye mun de ye? O de ye ka baara ɲuman ye, ka baara ɲuman kɛ ka se ka tɛmɛ ka bɔ dunya nin kɔnɔ. Balimaw, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. L'homme intelligent, mɔgɔ keguma, o ye jɔn de ye? Min bɛ to k'a yɛrɛ ko fɛsɛfɛsɛ. N balimakɛ, n balimamuso, to k'i yɛrɛ ko fɛsɛfɛsɛ dɛ. I yɛrɛ ɲininka i ka jurumu ko ninnu, yala i sera ka dɔ bɔ a la wa? I ka alabato, yala i sera ka dɔ fara kan wa? I ka baara ɲumanw bɛ cogo di? I dusukun bɛ cogo di ni Ala cɛ? I ka tawhidu bɛ cogo di? I ka tawakulu bɛ cogo di? I ka yaqinu bɛ cogo di? I ka danganiya Ala kan a bɛ cogo di? I ka danganiya silamɛya nin kan a bɛ cogo di? I sera ka dɔ fara kan wa? Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. I b'i yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ, i bɛ tila ka baara ɲumanw caya. Baara ɲuman min bɛna k'e ma hɛrɛ ye saya kɔfɛ. Wala ajiz, mɔgɔ min tɛ mɔgɔ kekuma ye, o jɔn de min bɛ tugu a ni nuguw kɔ? Ale kɔni a bɛ jurumu ko la waati bɛɛ, a bɛ tila k'a fɔ inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha ghafurur rahim. Non, Ala ye pardonner, Ala bɛ yafa ma o, Ala bɛna yafa o. Mais balimakɛ, Ala bɛ yafa, mais Ala ko inna Allaha shadidul iqab. Ala fana ka jangata ka gɛlɛn dɛ. Balimakɛ, balimamuso, kana i yɛrɛ nɛgɛ, i ka tubi joona joona. Kana i yɛrɛ nɛgɛ dɛ, k'a ye dugawu kɛ n ye, a ye dugawu kɛ n ye. Balimakɛ, balimamuso, tubi Ala ma, kana temps perdu, ka tubi joona joona. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A ye tubi. Dunuya nin ye nkalon de, billahi lazim, tiɲɛ foyi t'a la, tiɲɛ foyi tɛ diɲɛ na. Ala k'an laban ye. Assalamu alaikum.